aw ni ɲantuma n ko kalanso kalanden bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba mali jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan n ka foli b'aw ye aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ani ka kɛ n'aw sigiyɔrɔ waati n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw ka cɛsiri ni timinandiya la k'aw fo ko kura k'aw ni lɔnbɛ bi an ka walanda sera dako min kan o de ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko kannadiyalan ka i n'a fɔ i yɛrɛ tulo b'a mankan na cogo min na k'i kan nadiya ni mankan ye i n'a fɔ mankan sugu jumɛnw ye mankan sugu min bɛ bɔ bala da i n'a fɔ pin pin pon pan n'i bɛ ka bala gosi i bɛ mankan gɛlɛnni duman suguni mun y'a da kannadiyala in b'o de kofɔ n ko sɛbɛnbaga ye tamasiyɛn jumɛn k'ale la ale ye tɔmin de k'a tamasiyɛn ye ale ma sira ta k'a ye ka na ne sɛbɛnni nɔ kaba ye nka ale ye tɔmin de ta ka sigi a kɔnɔ tɔmin de o ka sigi a kɔrɔ kɔnɔ o la o de ye kannadiyalan o de sɛbɛnnen filɛ nin ye o la siralan 7 b'an bolo yan a e i ɛ u o ɔ ne 7 ye tɔmin ninnu filɛ ninnu de bɛna sigi a kelen-kelenna kɔrɔ i m'a ye an y'a sigi a kɔrɔ yan an y'a sigi e kɔrɔ ka sigi i kɔrɔ ka sigi ɛ kɔrɔ ka sigi u kɔrɔ ka sigi o kɔrɔ ka sigi aw kɔrɔ o la n'i ye tɔmin sigi a kɔrɔ a bɛ kɛ an n'i ye tɔmin sigi e kɔrɔ a bɛ kɛ a yɛrɛ tulo b'a mankan gɛlɛn ni mankan dumanni na n'i y'a sigi i kɔrɔ a bɛ kɛ n'i y'a sigi ɛ kɔrɔ a bɛ kɛ n'i y'a sigi u kɔrɔ a bɛ kɛ n'i y'a sigi o kɔrɔ a bɛ kɛ n'i y'a sigi o kɔrɔ a bɛ kɛ a yɛrɛ tulo b'a la mankan gɛlɛn ni mankan dumanni don a bɛ fɔ o ma ko kannadiyalan nka n y'a fɔ ani nuna kuma kana ɲagami bawo nuna kuma mɔgɔ dɔ bɛ kuma o nun na i n'a fɔ ni dɔ ko i ko dɔw ba ko sa ko o b'a fɔ ni ko dɔw ma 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 ko u b'a fɔ ni ko dɔw ma ko o b'a fɔ ni ko dɔw ma ko o b'a fɔ ko o la o bɛ se ka kɛ fiɲɛ dɔw yɛrɛ kumacogo la u bɛ kuma u nun na nka bamanankan yɛrɛ la kannadiyala ye ni mankan de ye mankan gɛlɛn ni mankan duman nka nuna kuma tɛ wala a nuna kuma de ye i b'a o ni dɔ in tɛ kelen ye nka o la karamɔgɔ Solomana ale ye tɔmin de k'a tamasiyɛn ye ale ma na ne sira la o la n'i y'ale ale ka sɛbɛnni cogo la nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ de d'i ma sɛbɛnni la i bɛ sin ka sigi ale kɔrɔ de i tɛ kɛnɛ yɛrɛ ta k'a fɔ k'i bɛna ne sira ta dɔ ye ko ka sigi yen nɔ i bɛ tɔmin de k'ale kɔrɔ dɔrɔn o y'a bannen ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ min kan o y'ale dama kɛnɛ ye o b'ale wasa o la sisan n bɛ segin a kan n'an sera nin yɔrɔ la an bɛ bi walanda bila yan o tɛmɛnen ka bɔ yen an kɛlen kɔfɛ ka kannadiyalan walanda ta an y'a yira k'a fɔ k'ale tamasiyɛn ye tɔmin de a bɛ sigi siralan 7 dɔrɔn de jukɔrɔ o la n ko sɛbɛnni 27 la tɔmin bɛ sigi 7 dɔrɔn de jukɔrɔ o la a y'a tulo majɔ an k'o lamɛn sisan nin y'a ɲagaminen ye an bolo yan nɔ an b'o kalan n bɛ segin a kan filanan na
en, in, en, on, en, in, en, on, an, in, en, on, an, en, on, an, in, on, an, in, en, an, in, an, in, o la nin ye a bilalen siralan 7 kunna ka ɲagami k'a kalan o la n'an sera o yɔrɔ la an bɛ bi wala daminɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ